Bamanan yɛrɛ cɛ ni muso denmisɛn ani mabɔkɔrɔba an minnu bɛ ka an lamɛn ni waati na an b'a fɔ ɲɛna bɛɛ ni sɔgɔma min ye kunnafoni sɛbɛnw lakali waati sera an fɛ yan nɔ don o don min bɛ tali kɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni sanga 30 ye fo ka se a kanɲɛ 10 ma limanaw an bɛ sigi ni kɛnɛ in kan kunnafoni sɛbɛn minnu bɛ sɛbɛn an balima kunnafonidilaw fɛ limanaw an y'a ɲini ka nin waati kɛrɛnkɛrɛn k'olu lakali aw ye a bɛ se ka faamuya sɔrɔ jamana kunnafoni la cogo min na an sigira kɛnɛ ka baara taabolo kumaso kɔnɔ a balimakɛ Amadu Jalo ne tɔma yɛrɛ bi Amadu Tolo fo ka taa se min bɛ tali kɛ Boubacar Traoré Grand B ale bolo bɛ nɛgɛ karafe la Tolo i ni sɔgɔma. Amadu an b'a fɛ radio lamɛnbaa bɛɛ lajɛlen ni sɔgɔma. Kɔri baasi t'i yɛrɛ la? Alhamdulillah. Denbaya ka kɛnɛ? Denbaya ka kɛnɛ alhamdulillah. Aba jamana ko in a ko cayalen don dɛ. Kosɛbɛ kɛ. Mali yɛrɛ e ko a jɔlen don sisan fɔlɔ. Caman an b'a fɔ hali n'a jɔlen tɛ sa. Ko ni ye ndigiɲɛ jɔlen ye a taa ɲin bolo kan. An ka jamana taa ɲin bolo kan nin waati na dɛ. Cogo si la. Fɛn bɛɛ jɔlen don. Kosɛbɛ. Tolo i mana taa fan o fan. Bɛɛ de bɛ kule la ɲɔgɔn fɛ. Tiɲɛ la Mali ne t'a dɔn jamana in bɛ jɔ san o san. A ma nɔgɔn dɛ. A dun fɔra ko bɛɛ lajɛlen mana jɛ ka kule ɲɔgɔn fɛ. O tɛ ɲuman ye. O tɛ ɲuman ye dɛ. Wa Mali bɛɛ de bɛ ka kule ɲɔgɔn fɛ bi. Kana siga hali a kuma la. Bɛɛ bɛ ka kule ɲɔgɔn fɛ bi. Kosɛbɛ. Bɛɛ bɛ woyi de la bi. Dabara jumɛn na woyi. A ko ma nɔgɔn. Tolo an bɛ Ala deli vraiment. Kosɛbɛ. Ala ka jisuma kɛ nin ko ninnu furaw ye. Amina. An sigikun o ye sɛbɛnw bɔra an bɛna lajɛ k'an da don la bɛ i bɛ fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Limanaw kunnafoni sɛbɛnw na an b'a daminɛ ni fasiridi sɛbɛn min o ye Nouvelle Horizon ye ale kumana limanaw kuma min b'a kɔnɔ o ye ko Arazbachi ka kuma de b'a kɔnɔ yan ni o ye Mohamed Issouf Bachili ye limanaw cɛ min ni min bɛ tali kɛ a bɛ kaso la nin waati na a bɛ bolola ka sababu kɛ syndicat belebeleba 2 minnu ni limanaw olu ko dɔgɔyalima tɛ se ka lase olu ma u to ka baara kɔnɔna la ne kan ye syndicat autonome de la magistrature SAM syndicat libre de la magistrature Silima ni syndicat ba 2 in limanaw u ye jalaki ta ka bin Mohamed Issouf Bachili n'u kama Arazbachi k'a fɔ ko a ye dɔgɔyalima ta ka ɲɛsin olu ma walima k'u buruja ko min ma ko délit d'outrage à magistrat o la sa limanaw maison centrale d'arrêt bi a jirala k'a fɔ Mohamed Issouf Bachili limanaw ko a bɛ bolola a bɛ kaso la nin waati na limanaw ko yɔrɔ a yɛrɛ kun ye kaso la don ko kelen kɛ o ma tɛmɛ hali dɔgɔkun 3 kan limanaw a bilalen kɔ u tilala ka a wele kokura SAM ni Silima k'a fɔ a ka jɛmukanw senfɛ jɛmukan minnu ni limanaw ana kɛ a ye kuma minnu n'o ma bɛn a ye kumaw fɔ minnu ni olu taara ka ɲɛsin SAM ani Silima ma kuma minnu ni u yɛrɛ ka fɔla u yɛrɛ k'u to ka baara kɔnɔ sariya de b'o olu lakana sariya de bɛ olu ka baara in u lakana k'a sɔrɔ maa tɛ se ka kuma bɛ kuma la k'o ta ka ɲɛsin u ma limanaw Mohamed Issouf Bachili limanaw a bɔra a ma tɛmɛ dɔgɔkun 3 kan min bɛ tali kɛ SAM ni Silima y'a wele bɔgɔ jeninen kan a yɛrɛ kelen kun tɛ sabu min lafasali baw ye n'o ye avocat ye Mohamed Ali Bachili ale ni maître Kasum Tapo plainte ɲɛsina olu 2 ma nka limanaw kunnafoni sɛbɛn y'a jira k'a fɔ ko ciden kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ n'o ye commission dɔ ye o bilala sen kan walasa ka kuma k'i da don ko in na min bɛ tali kɛ Arazbachi ko in jisuma bɛ se ka kɛ a fura ye cogo min na nka limanaw yɔrɔ Mali kɔnɔ yan ŋunuŋunukan o bɛ fanga sɔrɔ kosɛbɛ a jirala k'a fɔ ŋunuŋunukan dɔw bɛ sen na ko Arazbachi ka a minɛ cogo man ɲi kaso la dɔw yɛrɛ y'a jira k'a fɔ ko a tun bɛ premier cabinet min na u y'a bɔ yen nɔ ka na n'a ye kaso wɛrɛ kɔnɔ min ni bandi gɛlɛnw de bɛ bila o kaso kɔnɔna la nka limanaw a jirala k'a fɔ o kuma tɛ tiɲɛ o kuma min fɔra fasiridila ko o sɛgɛsɛgɛli kɛra k'a sɔrɔ o tɛ tiɲɛ ye nka ko Arazbachi bilama foyi t'a nin kun na sabu jɛkulu bilala sen kan kaban i n'a fɔ minisiri kɔrɔ ye min bɛ sariya ko kunna Maître Mali Kulubali ninnu a n'a ɲɔgɔnna caman olu bɛ k'u da don a ko la ka kuma la a ka kiiri bilalen don ka utukalo tile 4 natɔ in kɔnɔ o Nouvelle Horizon ka fɔ la yanni o cɛ limanaw kumaw kɔni bɛ sɔnna ɲɔgɔnyew bɛ senna walasa Maître Kasum Tapo ani Maître Mohamed Ali Bachili
yɔrɔ olu plainte ɲɛsinnen do olu fana ma syndicat fila in fɛ ko ka a plainte wuli walasa jisuma bɛ se ka k'a fura ye n'olu ta ɲɛ sɔrɔ la Arazbachi yɛrɛ min ni a fana bɛ kaso la nin waati in na limanaw ko fura na sɔrɔ a fana ta la a na sɔn ka bɔ kaso la limanaw ko na caman bɔ maaw ka dimi na minnu bɛ yen ni olu sɛbɛkɔrɔ dimi na Arazbachi a ka minɛli la kuma in dɛ limanaw a ye nin bɔ Nouvelle Horizon kɔnɔ sɔgɔmada in na aw bonya b'a la. Joliba FM. Bi kunnafoni gafew. Kunnafoni sɛbɛn min bɛ yen ni o ye Soir de Bamako ye ale y'a jira k'a fɔ ko min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale denkɛ min ni limanaw a jakuyara ka jamana bila a fa ka fanga yɛrɛ dafirilen ni jateminɛ kɛ limanaw nouvelle nga fɔ Soir de Bamako ka kuma la a ko Karim Keita limanaw ɲininkali de kɛlen do ko yalima a ka segili ka na a faso la ko o bolo dalen do wa ka sababu kɛ mun ye yɔrɔ CEDEAO cidenw bɔra yan nɔ Bamako yan kɔsani na ciden minnu ni u ni cɛmancɛ fanga maaw sigira k'a fɔ ko u bɛ laɲini min kɛ bi u kumana ka kosɛbɛ min ye jamanakuntigi kɔrɔ Ibrahim Bokar Keita ale denkɛ ye Karim Keita limanaw ko kuma in sɛmɛncɛra maaw bɛ kuma in kalama minnu y'a tiɲɛtigiya k'a fɔ ko Karim Keita limanaw ko a tɛna mɛn a bɛ sɔn ka segin ka na Mali kɔnɔna la yan yɔrɔ a jaguyara kabi fa in ka fanga dafirila a jaguyara ka jamana bila ka taa i kalifa Korowari jamanakuntigi la n'o ye Alassane Ouattara ye ale min yɛrɛ bi limanaw ni waati in na Burkina ni Mali politique ko kɛlɛ mana wuli caman bɛ u b'u ɲɛsin Korowari de ma ka t'u kalifa Alassane Ouattara la Karim Keita ale fana b'o hukumu kɔnɔna la a jarala k'a fɔ Assemblée nationale yɔrɔ a tun b'o kotigiya la minnu ni olu jɛkulu min ɲɛsinnen do an ka kɛlɛcɛw ka koɲɛ ma commission défense Karim Keita a kɛlen kɔ ka walan sɛbɛn Ibrahim Bokar Keita ka fanga dafirilen wulikajɔw senfɛ jamana kɔnɔ a taara i yɛrɛ sɔrɔ Korowari jamana kan a kelen kun tɛ sabu hali sécurité d'état ɲɛma Musa Jawara ale fana kun ye jamana bila o sababu ninnu na nka Musa Jawara a na kɛ ale segira ka na ko a bɛna fɔ Karim Keita kuma da bɛ ka don ale de ta la sisan a ka segili la ka na jamana kɔnɔna la sabu min ye finitigiw ye junte militaire maaw olu ni bandaw a na kɛ u kumana kan wa ko sariya foyi tɛ Mali kɔnɔ yan bi min wulilen do Karim Keita nɔfɛ wa jalakili foyi t'a ka bi k'a fɔ ko a ye nin kɛ wulikajɔ la ko min b'a nɔfɛ ko a bɛ se ka sigi ka na Mali kɔnɔ foyi t'a kɔ foyi t'a ɲɛ ko nka limanaw a ka segili a bɛ segin ni kan ye dɛ sabu ko jamanakuntigi kalata min bolo dalen do don nataw la a na kɛ Karim Keita limanaw k'a bɛ fɛ ka kɛ candidat ye wasaden kalata natɔ ninnu na a yɛrɛ ka sigida kɔnɔna la commune D la limanaw ko CEDEAO ciden minnu bɛ yen ni olu nana olu kɔni ye danaya sɔrɔ cɛmancɛ fanga ɲɛmaw yɔrɔ k'a fɔ ko foyi tɛ Karim Keita nɔfɛ jalaki la a bɛ se ka segin ka na Mali kɔnɔ yan fɛn t'a kɔ fɛn t'a ɲɛ ale ye Soir de Bamako kelen limanaw kuma kelen don min kan o ye ko bi yɔrɔ gouvernement kura ale bɛɛ sigin bɛ kɔ ale ma kɔnɔ nka limanaw a jarala k'a fɔ minnu bɛ fɛ u sen ka don gouvernement in na a caman bɛ yen bɛɛ de bɛ boliboli la ka min ye Muktar Wan ale sɛgɛrɛ yɔrɔ ale de ye premier ministre nin waati in na k'a jira k'a fɔ u bɛ fɛ ka don gouvernement kɔnɔna la o la yɔrɔ Muktar Wan nin waati in na a bɛ ɲɔgɔnyew la ɲɔgɔnyew minnu ni a kun de ye ka maaw ka hakililaw ɲininkali kɛ ani ka a jira politique tɔnw ni fasoden jama jɛkulu la min bɛ fɛ ka ye gouvernement filanan in kɔnɔ cɛmancɛ fanga yɛrɛ kɔnɔna la a jarala k'a fɔ kununko araba n'i ye jateminɛ kɛ minnu bɛ kunnafoni kalama minnu y'a seere ye ko kuluba ɲɔgɔnyew minnu ni olu tɛmɛna Muktar Wan ale ni maa caman cɛ i n'a fɔ M5 AMP plateforme jigiya kura a n'a a ɲɔgɔnna caman kɔni ye i kandi k'a fɔ k'u na ye gouvernement kura in kɔnɔna la nka limanaw M5 yɔrɔ ale min ni a ko laɲini damadɔw b'ale bolo laɲini minnu na n'i y'a jate a bɛ t'i jɔ 10 ɲɔgɔnna la limanaw ko fo cɛmancɛ fanga ka danaya di olu ma walima ka jigiya di u ma ka a dɔn k'a fɔ laɲini ninnu hali n'a ma ɲɛ k'u bɛ don gouvernement la limanaw k'u ka laɲini ninnu o sabati nka limanaw laɲini ninnu kɔni a na kɛ sanfɛ kuma do dɛ nka bi politiki maa mana f'i ɲɛna ko n tɛ nin kɛ limanaw o de y'a ka kɛta ye M5 maaw
o ye ni kuma fɔ sanfɛ kuma do dɛ nka bi a caman bɛ yen minnu yɛrɛ bɛ M5 kɔnɔ minnu ko M5 ni min bɛ don o ka don gouvernement la min tɛ don o ka a to yen n'o tɛ caman kɔnkɔnmalen do bi olu labɛnnen yɛrɛ do limana u ka sɛbɛnw n'o ye CV n'a ɲɔgɔnnaw ye o b'u bolo u bɛ ka Muktar Wane sɛgɛrɛ u labɛnnen do ka don gouvernement la n'o tɛ ni min ko an tɛ don gouvernement la limana ko ni laɲini ko dan b'a yɛrɛ ye limana dɔw ko laɲini wa ayi anw sen tɛ laɲini ko la sabu gouvernement min sigitɔ ye nin ye nin na kɛ transition ka gouvernement laban ye n'a taara ka maa min to o ye bolo bɔlen gouvernement ko yɛrɛ la limanaw bi o wulikajɔw de bɛ sen na politiki tɔn tɛ politiki tɔn ye ko dem yɔrɔ Hussein Amiyo Gindo ale ka tɔn ale ko ale yɛrɛbakun tɛna sen tɛna y'a la dɛ nka ale ka tɔndenw yɛrɛ u y'o maa dɔw ka CV bila ka taa ka ban Adema PAIJ fana b'o cogoya la min bɛ tali kɛ URD yɔrɔ ale bɛ M5 kɔnɔna la ale fana y'a jira k'a fɔ olu fana sena ye gouvernement in kɔnɔna la kuma ye nin dɛ Suwade Bamako de ye nin fɔ tolo boya bɛ kunnafoni na Amadu jamana in n'an y'a ye cogoya min na an b'a fɔ ten n'o tɛ i y'a fɔ cogoya min na M5 RFA jɛkulu do o jɛkulu kɔnɔ n'aw bɛnna min kan o kan ka waleya jɔrɔko kasa mana wuli jɔrɔko min bɛ fɔ siriyɔrɔ la ani min bɛ fɔ foniyɔrɔ la kelen tɛ anw ka fɔlen tɛ dɛ an b'an sinsin o kan gafew kɔnɔ kuma Suwade Bamako de y'a fɔ o kuma n'an ye Suwade bila an bɛ don sɛbɛn min kɔnɔna la o ye indicateur du renouveau ye ale kumana indicateur y'a jira k'a fɔ ni jateminɛ kɛ Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma de don a ko ko colonel ye jɔnni ye yɔrɔ olu de caman bɛ yen u bɛ jɔyɔrɔbaw la bi colonel minnu ni limanaw cɛmancɛ fanga in kɔnɔ u caman bɛ yen minnu ni u sugandira ka jɔyɔrɔbaw d'u ma jamana kɔnɔ caman yɛrɛ hakili la ko Mali kɛra colonel ta ye bi a colonel kelen ninnu ni premier ministre limanaw ko u tɛ ka kan kelen fɔ dɛ Daramani Alu Kɔnɛ ka kuma don k'a kɛra fɛn ye bi min ni jateminɛ kɛ finitigi minnu bɛ yen ni olu de ye fanga daraki n'o ye jɛnti kɔrɔ in ye limanaw ni olu de ni bandaw olu de bɛ ka fanga b'olu de bolo bi fo ka taa se premier ministre Muktar Wane ma nka ko Muktar Wane ni u cɛ bilama u tɛ kɛnɛ kelen kan walasa ni jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ hali n'a sɔrɔla ko Muktar Wane kelen do ka i yɛrɛ kuru k'i da min ye diɲɛma kɔrɔ communauté internationale ani Faransi kɔrɔ olu ka laɲini minnu ni u bɛ fɛ k'o waleya an ka jamana kɔnɔ yan u bɛ ka na ni sira min ko ka kuma jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ nka limanaw ko bi min ye Muktar Wane ye limanaw a labɛnnen do min ye ninnu ka jalakili tɛ jalakili ye k'a ta ka ɲɛsin Muktar Wane ma sabu ko a ye Faransi Imam Mahmud Dicko ni diɲɛma wɛrɛ communauté internationale ka olu kɛ maaw ye ka bɔgɔ n k'a fɔ ka u ɲɛ mun k'a sɔrɔ ni u yɛrɛ ɲɛ datugulen do n'i ye jateminɛ kɛ a jirala k'a fɔ ni nin tora sen na ni gouvernement kura nana sigi nin cogoya la limanaw i b'a sɔrɔ a dɔw bɛ yen olu ye Muktar Wane ka maa sugandilenw ye walima Mahmud Dicko ka maa sugandilenw walima communauté internationale olu ka fɛlamaw ni olu nana don gouvernement kɔnɔna la limanaw CNT Conseil national de transition yɔrɔ ale de bɛ député jɔyɔrɔ la bi ni maaw nana kɛ minnu tɛ finitigiw fɛlamaw ye limanaw a dun jirala k'a fɔ CNT kɔnɔna fana a bɛɛ ye finitigiw a caman ye finitigiw fɛlamaw ye minnu ye finitigiw ka nagakɔrɔmaw ye ni o dun nana kɛ a tɛna kɛ fan fila ye sa wa aw bɛ gouvernement kɔnɔna la aw n'anw tɛ kuntilenna kelen na CNT na a ko kalaya kosɛbɛ k'a da maaw tɛgɛ minnu ye ministre ye minnu ma kɛ jɛnti kɔrɔ in n'o ye finitigiw ye olu ka maaw ye minnu nana gouvernement kɔnɔna la limanaw ko a kɛlɛntan tɛ dɛ wa a tiɲɔɲan tɛ don nataw la u tɛna ɲɔgɔn kan fɔ ale indicateur kelen in kɔnɔna la indicateur du renouveau limanaw baarabila banbali min bɛ sen na an ka jamana kɔnɔ yan ko gouvernement y'a jira limanaw syndicat damadɔ bɛ yen olu k'a lajɛ u ka segin kɔ n'o tɛ ko jamana bɛ lahala min na gouvernement tɛ yen gouvernement sigilen tɛ
n'a fɔra ko lafasalikulu bɛɛ ka wuli ɲɔgɔn fɛ yɔrɔ UNTM tɛ a la kuma ye yɔrɔ olu ta kɔlɔlɔ yɛrɛ o kɛmɛ ka bɛɛ labɔ n'a fɔra ko syndicat fɛn bɛ jamana kɔnɔ bɛɛ ka wuli ka jɔ kɛ k'i ka hakɛ ɲini a tɛna ɲɛ sabu ni jateminɛ kɛ an bɛ don min ko bi gouvernement sigilen tɛ o de la min ye gouvernement ye ale y'a ɲini min bɛ tali kɛ syndicat damadɔ fɛ limana olu ka ji dɔɔni kɛ u koliji la u k'a lajɛ k'a to gouvernement ka sigi fɔlɔ u ka sɔrɔ k'u ka laɲiniw u boloda o dɔ bɛ tali kɛ syndicat minnu ni o bɛ polisiw tɔgɔ la syndicat minnu bɛ ni olu bɛ affaires étrangères tɔgɔ la syndicat minnu bɛ surveillant de prison kasobon kɔlɔsibaw DAF primature DRH ni CPS maw minnu bɛ ministresow kɔnɔna la olu k'a lajɛ u ka boloda u dusu ka fɔlɔ yani gouvernement u ka sigi yɔrɔ kabi Ibrahim Boubacar Keita bɛ fanga la ni syndicat ninnu b'u ka wulikajɔ la polisiw ni surveillant de prison DAF ni DRH na ɲɔgɔnnaw ani CPS kabi Ibrahim Boubacar Keita ka fanga bɛ senna ninnu b'u ka laɲini na nka ko communiqué dɔ min ni o bɔra baarakɛlaw ka ministreso ministère du travail et de la fonction publique k'a ɲini ni syndicat ninnu fɛ limanaw k'u k'a lajɛ u ka segin kɔ sabu ni ye jateminɛ kɛ a na kɛ nafoloko kalifalen don minnu na ni o ye DAF ni DRH ye ni sarako nana kɛ ni ninnu nana baarabila kɛ limanaw a ma nɔgɔ jamana dun fana bɛ baara la ani jamana wɛrɛw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo o bɛ tɛmɛ ministreso fɛ n'o ye affaires étrangères olu fana k'a lajɛ k'u bolo da u dusu kan min ye polisiw ye lakana bɛ olu bolo limanaw n'olu fana nana ka na baara bila jamana kɔnɔ lakana a bɛna kɛ baara ye o la sa ministreso in a y'a ɲini ni syndicat belebeleba saba in fɛ u k'a lajɛ u ka segin kɔ walasa yani gouvernement ka sigi n'u b'u ka laɲiniw kɛ u ka sɔrɔ k'o kɛ o waati Seydou Jara ale de ye fasiri in kɛ limanaw an y'a bɔ indicateur de renouveau kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew kunnafoni sɛbɛn min bɛ ni o ye le challenger ye ale kumana challenger y'a jira k'a fɔ limanaw kuma min bɛ senna min bɛ tali kɛ sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen ni u k'a ma ko bitugol yɔrɔ bitugol a bɛ n'a fɔ bi a fɔra ko yamaruya sɛbɛn bɛ d'a ma n'o ye permis de recherche yamaruya sɛbɛn ɲinini sɛbɛn sanubɔ yɔrɔ min bɛ yen n'u k'a ma ko Minan Koto Keɲɛba ale marabolo kɔnɔna la limanaw ko sanubɔ yɔrɔ in a jala k'a fɔ yamaruya min kan ka d'a ma u bɔra min kalama bitugol ko a taara k'a di sanubɔ cakɛda fana ma u ko min ma ko Little Big Meaning ni ye jateminɛ kɛ a kuma kɔni cayalen don kosɛbɛ ka sababu kɛ limanaw ko an ka sɔrɔ bosoba belebeleba fila bɛ yen olu yɛrɛ tɔgɔ fɔ n bɛ a ko la ni o ye Mamadu Yara ale de ye Yara Wal o ɲɛmaaba ye ka taa se Yaya Yatasayi fo ka taa se ale de ye Toka Aluminium o ɲɛmaa ye olu tɔgɔ kɔni fɔ n bɛ ko in na taa ni ka segin bɛ ka kɛ u tɔgɔ kan ko in na kosɛbɛ fasirikɛla n'o ye la rédaction ye challenger ka kuma la a ko a bɛ dɔgɔkun damadɔ bɔ sisan nin kuma bɛ senna ko ɲinini sɛbɛn min ni o ye yamaruya sɛbɛn ye ni bitugol de tun kan k'a sɔrɔ Minan Koto ale kɔnɔna la Keɲɛba cercle la ye walasa u bɛ se k'u ka baaraw boloda n'o ye sanu ɲini baaraw ye ko bitugol a nana kɛ u nana bɔ min kalama limanaw ko ɲinini sɛbɛn in u y'a kun ta ka bɔ olu kan k'a di maa wɛrɛ ma minnu ni a man kan an y'a fɔ ten ɲininikɛla ninnu limanaw min bɛ tali kɛ Mamadu Yara président directeur général Yara Wal ani Yaya Yatasayi Toka Aluminium olu a na kɛ olu de bɛ ko in na u tɔgɔ bɛ a la nka a na kɛ bitugol limanaw a ye nafolo min bɔ ka don ni yɔrɔ kofɔlen in na walasa a bɛ se ka baara kɛ a n'a baarakɛɲɔgɔnw a bɛ t'i jɔ sefa wari miliyari 16 la i n'a fɔ maa minnu bɛ kunnafoni kalama olu bɛ k'a lakali cogo min na société min ye nin ni Kanadakaw ka cakɛda don limanaw dolari wari miliyɔn 27 u y'o de don Minan Koto ale siti kan a bɛ kilomɛtiri 20 ɲɔgɔnna bɔ Fekola ale woroduguyan fan fɛ walasa u bɛ se ka baara kɛ cogo min na limanaw u b'o baara la u dun danganiyalen don k'a fɔ u ye baara min kɛ nin ye san o san sanu hakɛya min bɛ yen n'o ye once ye o 770 u b'o bɔ
jamana b'a ta sɔrɔ a la olu yɛrɛ b'u ta sɔrɔ u tilalen yɛrɛ kɔ baara la u kan ka segin ɲinini sɛbɛn kan ka d'u ma ka u ka baara kurakuraya san 2021 yɛrɛ la sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ kɛlen ani ɲininiw bɛɛ lajɛlen kɛlen k'a ban yɔrɔ code minier kura min ni o dilanla san 2021 kɔnɔna la o y'a yamaruya ko sanu bɔrɔ in a ka di Bitu Gold de ma nka limanaw maa min bɛ kunnafoni kalama min ye seereya kɛ o kelen y'a jira k'a fɔ bɔ nana kɛ min kalama o ye k'a fɔ Bitu Gold ale n'a a baarakɛ ɲɔgɔn n'o ye Minankoto Sarli ye olu kabi san 2012 u bɛ yɔrɔ kofɔlen in na u bɛ ka yamaruya b'u bolo u bɛ ka sanu bɔ nka ko code minier min ni o ye san 2019 ye limanaw o y'u yamaruya fo kana se bi ma u bɛ ka baara kɛ nka limanaw a jala k'a fɔ yɔrɔ i bɛ baara la nka maa wɛrɛ bɛ o ɲɛ b'i la a jala k'a fɔ permis de recherche a nana di maa ma n'o ye Little Big Mining maaw ye yɔrɔ kunnafoni sira dɔ bɛ yen ko min ma ko aujourd'hui Mali a ko yɛrɛ sɛbɛntiyara o kɔnɔ k'a fɔ ko ɲinini sɛbɛn in n'o ye permis de recherche ye k'a dira Little Mining maaw de ma olu don limanaw ni a ko sen ka taa lajɛ olu tɔgɔ ma fɔ a ko daminɛ la yɔrɔ min ye n'o ye Minankoto ye a sanu ɲini baara bɛɛ lajɛlen kalifalen don a yamaruya dilen don Bitu Gold maaw ne ma ni olu nana bɔ a kalama ka tila ka yamaruya sɛbɛn wɛrɛ di min bɛ tali kɛ Little Mining maaw ma k'a kɛra dabaliban ye olu bolo olu y'a ye kunnafoni siraw aujourd'hui Mali kɔnɔna la bi Bitu Gold maaw kɔni wulilen don k'u jɔ k'a jira k'a fɔ ko min ye nin ye olu ma se ka foyi faamuya a ko taabolo la wa limanaw u labɛnnen yɛrɛ don ka ko in ta ka taa n'a ye Faransi ana kɛ a ko jala bɛ tigɛ yɔrɔ min na Paris ka taa n'a ye olu ɲɛkɔrɔ u bɛ se ka u da don a la cogo min na limanaw na a ko tigɛra ten ko Bitu Gold tɛgɛ bɔlen yala nin ye limanaw ko a bɛ sɔn ka Mali yɛrɛ ka hakɛ ni Mali kan ka min sɔrɔ a la a bɛ sɔn ka Mali yɛrɛ tɛgɛ bɔ o la la rédaction ale de ye fasiri in kɛ an y'a bɔ le challenger kɔnɔ aw bonya b'a la Joliba FM bi kunnafoni gafew an bi kunnafoni kuncɛ ni fasiridi sɛbɛn min ye o ye l'indépendant ye ale y'a jira k'a fɔ limanaw min bɛ tali kɛ G5 Sahel ale kotigi kɔrɔ min tun bɛ yen n'o y'a secrétaire général ye Niger kaden don Sidiku Mama ko ale de bilala limanaw min bɛ tali kɛ Pierre Buya ala ma hinɛna la limanaw ale de tun bɛ min bɛ tali kɛ farafina keleyan tɔn ka cakɛda min bɛ yen ni o bɛ Sahel ko koɲɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ lakana ko siratigɛ ninnu na Mali fana sen b'a la limanaw jɔyɔrɔ in min ye nin ye ni Pierre Buya ale de tun ye Burundi jamanakuntigi kɔrɔ ye yɔrɔ jalakili kun tara ka ɲɛsin a ma k'a fɔ ko a sen yera falila n'o y'u ka jamanakuntigi kɔrɔ min sugandira jamanadenw fɛ n'o ye Melchior Ndanda ye san 1993 u ka kiribulon ye jalaki ta ka ɲɛsin a ma Pierre Buya limanaw ko a sen yera o fali la a waatini kama Pierre Buya a yɛrɛ ye jɔyɔrɔ in bila k'a fɔ a b'i bila sariya ka bolo kan walasa ka se ka taa i yɛrɛ jɛya nka yanni o cɛ ala b'a ta la limanaw Pierre Buya ko coronavirus bana kɛra a sababu ye a fatura jɔyɔrɔ in kɔni tora ten a bɛ waati jan bɔ min ye mi Sahel ni o ye min bɛ tali kɛ Union africaine pour le Mali et le Sahel mi Sahel a jirala k'a fɔ ko a jɔyɔrɔ in a jɔyɔrɔ ma se ka bila fo kana se nin waati ma nka limanaw G5 Sahel ka jɛrɛ min kɛra kɔsa in na Union africaine tɔgɔ la u ka kotigi n'o ye min bɛ tali kɛ Félix Tshisekedi u ye tɛgɛdenkɔni ɲɛsin Nigeria ka den ma n'o ye Sidiku Mama ye ko ale ka bila mi Sahel o ɲɛmaya la limanaw a ko kɔni baara banna pewu min ye mi Sahel ye a ye ɲɛma kura sɔrɔ n'o ye Sidiku Mama ye wa san 59 yɔrɔ don a ye jɔyɔrɔ caman kɛ farafina o bunakun kan limanaw waati yɛrɛ kama an tɛna se k'an da don o bɛɛ lajɛlen la nka a jala k'a fɔ kabi san 1999 limanaw fo kana se sisan ma jɔyɔrɔ tɛ jɔyɔrɔ ye mission de l'Union africaine Somalie
ka taa se RDC, Rwanda, Royaume-Uni, Save Children, UNICEF, Afghanistan, Irak, Jordanie, limana cɛn a ye baara kɛ nin bɛɛ kɔnɔna la farafina keleya tɔnba tɔgɔ la. limana u b'a jira k'a fɔ Misahel a ka ɲɛmaa min ye nin ye a bɛna jɔyɔrɔ min fa Mali ka lakana ko ani farafina cɛnjɛka jamana minnu bɛ yen an bɛ Ala deli baara in Ala k'a ɲɛ a bolo. limanaw teliya yɛrɛ la ka kunnafoni kuncɛ nin tɛ duman ye sabu dɔnnibaa min bɛ yen ni u k'a ma ko Gawusu Kalilu Berete Lalabi limanaw ko Ala ka wele sira Lalabi ma tarata tɛmɛnen a kɛra sirabaka kasara dɔ senfɛ. Lalabi min ni limanaw a tɔgɔ ye Mali bɛɛ lajɛlen labɔ ka sababu kɛ dɔnni min b'a la. Limanaw ko sirabaka kasara a tora o de la somaso ani sancɛ minnu bɛ kunnafoni kalama olu caman y'a jira k'a fɔ waleya in kɛra tarata tɛmɛnen nɛgɛ kanɲɛ 17 waati. limanaw ka fara o kan ko maa 2 bɛ yen nɔ minnu yɛrɛ fana tora sirabaka kasara in na olu n'a bɛɛ lajɛlen tun bɛ bolimafɛn kelen kɔnɔna la. A ka chauffeur kɛ ko kɔni fana sɛbɛkɔrɔ joginna o bɛ Kucala o dɔgɔtɔrɔso la. Tolo kuma tɛ nin ye an bɛ kunnafoni bila nin kan yan an bɛ Ala deli Ala ka hinɛ Lalabi la ani maa maa bɛ yen ko Ala ka wele sira u ma Ala ka u bɛɛ lajɛlen dayɔrɔ sumaya Ala ka alijinɛ nɔgɔya u bɛɛ lajɛlen. An bɛ kunnafoni bila nin kan yan indépendant de nin fɔ ka lamɛnbaa bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn ni Ala sɔnna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ sini gafe kura olu bɛ bɔ an b'olu lakali aw ye ladira kɔnɔna la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. Aw ni ce Radio Joliba ka kunnafoni gafew lamɛn.